Formation d'éducation aux médias numériques na aleye formation ye min be ka kunafoni kolon kele ka bo enyuma koni echela okum konna la malakti ale ni famaku ulu jera ka ni formation koni lancer no obeta kile saba bonyongo ko konna mali actu aleye mi ye kunafoni dioro ye ni abanga jamana konna wa ni ulu donné do mi ye kwara nyuma ye ka lase malioma okum konna la ulu jugoro madunola ni projet na ni famaku ni ale fond d'appui au moteur de changement ni ulu be bo mi ye Danemark jamana koni ye kunafondi la bisaba ulu koni gardigera ni formation ina Bamako wa fana mi ye kunafondi la bidure ulu be ga ni formation laje bololo siraka ni abe foma en ligne Salif Jara ni ale ye coordinateur ye ni projet ina ale be ka nyafoli kanye ne projet d'éducation aux médias numériques coordinateur mi projet mi na la bena mali actif ni a jugoroma donona famogu fait famogu fond d'appui au moteur du changement et dans quoi projet dodo donc bi anye anga formation damine et no ye anga part projet qu'on a sirado donc formation bala kanga mo chama formé bo bi formation mi damine na et anye professionnel de l'information ambe ko lu de former no journalistes donc lu de kanga formé bi donc bi formation na mo bi saba o bambulo sal kono no mo bi duru o bambulo internet ka parce que formation e be se ka Suisse isigero la ina fe be se ka na yanno kana formation Suisse chuga mina donc formation ale beta clé saba de la donc clé saba kono amena feundi mo nunu ma donc yasa olu fana be se ka ni formation e nyon ka chuga mina ka mo former bololo kansira ikagi ke chugo minuna ani akube ta chuga minya donc no oluka clé saba formation banadron mo wara tabe tugolura na be fulma ko société civile no association mo ni mo wara uye donc ore bena tugu ni clé saba mana ban ale fana be damne ka tugola donc formation anyo de damne bi et formation la nyini e ka minu me ka formation suit olu ere ka se ka ke kalambawe ka ke kalambawe ou be ka febiye parce que ameka formation des formateurs de ke donc no lu former ame klaka minen ressources outils de douma be ressources douma minu bato wera be se ka ni formation nyon ke yoro wera ula ma wera ku chuga mina yasa anga bololo kana la be ka se ka don ikangi ikechugo ya mina ikangi koloshi femununa ikanga da femununa ikanga femunu nyanyini ba nyanyini chugodi ona nyona chama famagu mogo were ka kuma kono la mi ye kunafoni nyuma dili nafa babo la anga jamana kono kenenkene la malibe wakati mina ni kunafoni nyuma konte be ani keliyati fika basi ore okum konna la ulu koni farala malaktika wala sa kani formation koni ke kunafoni dilaw kuna nga aw ni ne anga jeka Aminata Duguri lajme ni ale yere famagu représentanti on est fond d'appui au moteur du changement programme dodo ni ambassade du royaume du Danemark a financé et donc au konna la amé projet financé munumbe gouvernance quand munumbe les médias que ce soit des médias professionnels et même informels mais également organisation financée voilà ça munumbe c'est ka ben à basigi jamana konna la et ani également pour ça fene mo ka se ku ka hakeodo entre autres donc maintenant au monde konna la ani appel à proposition que en kelen ko ke nyon dans kundo wala ça ka projet souranti Mali Actu sur 800 dossiers ani moran wolof la d'état donc Mali Actu bo au konna la donc au monde qu'on a un Mali Actu choisi et sélectionné parce que Mali Actu ka projet be fait mon cas ou luba intéressé concebe no et des informations voilà ça information content ka se ko lu kele et voilà ça jamana don ka se ka information yere la ki ka yere soro o bato fen chamam se ka e kololo chamam se ka éviter ali amba boatim na sisanno jamana konna la ni an sera ka des informations ou no babé parce que réseaux sociaux be ka fanga soro la nyuma be no comme juguma be no donc munu pleine formation na salle konna la ou bena information munu soro
u bɛ n'olu utiliser a tɛna dan olu dɔrɔn ma u bɛna o information fɛnɛ utiliser u ka baarakɛdaw la ani fɛnɛ ka se ka partager ni fɛn wɛrɛ donc la qualité de la formation qualité ani information ɲɛnama minnu bɛna di o nafa de bɛna bonya kosɛbɛ kalanden ninnu ma. Maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni formation in na olu caman y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyara ni formation in na sabula a bɛna se ka kɛ sababu ɲuman ye olu ma u ka baara kɔni okumu kɔnɔna la walasa olu bɛ se ka san sɔrɔ u ka baara la cogo min ani walasa olu bɛ se ka maa minnu bɛ yen nɔ n'u u dalen b'u la k'u fana lamɛn olu bɛ se ka kunnafoni jɛlen du. Formation ni an ye a lakodɔn fuga kan n'o ye internet ye réseaux sociaux fɛ a ko sira fɛ a ye ne intéressé particulièrement parce que a bɛ boli fɛn kan min bɛ tali kɛ ne yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna na n bɛ se ka a kun n'a ɲɛɲɛ dɔn cogo min na ni ka n yɛrɛ dilan n'a ye que n ka mɔgɔ minnu fana bɛ n ka sɛbɛnninw kalan olu ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ kunnafoni sɔrɔli dama tɛ problème ye mais a ka kɛ kunnafoni ye ko nɔgɔ tɛ min na je crois bien que an ka kɛ nin kɛnɛ kan a nafa dɔ n'a ɲɛci dɔ y'o de ye. Formation kɔni n ye camanba de faamu a la n ye caman n tun tɛ minnu kalama les points clés les mots clés et grâce à cette formation ala ni formation in sababu la n sera ka caman faamu ni journaliste ka rôle la. Folikan bɛ ne bolo ka lase famagu yɛrɛ ma o ye hali bi u ka continuer anw jeunes u ka continuer ka anw financer hali bi anw bɛ se ka lakodɔn formation ninnu kɛcogo la ne ni ɲɔgɔnna caman anw bɛ se ka na ni formation sugu fɛngɛ ka bɔ ignorance kɔnɔ ka bɔ kɛnɛmasigiw fɛ ka bɔ gɛrɛ na inutilement pour des choses futiles. Laɲini ye mɔgɔ caman de ka formation in sɔrɔ donc o de la an bɛna formation in an b'a kɛ ni kalo o kalo an bɛ ni ɲɔgɔnna dɔ kɛ donc n'an bɛ professionnels ta an bɛ non professionnels ta fo ka taa se kalo 4 ma donc pour que mɔgɔ caman bɛ se ka formation in bénéficier olu fana bɛ se ka tila ka taa mɔgɔ caman wɛrɛ former cogoya min na yaasa mɔgɔ min bɛ formation in nafa sɔrɔ o ka se ka bonya Mali kɔnɔ.